lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw bɛ N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye, mɛ kalo tile 26, 23, san 2026. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye tilegan in na jɛmukan, an b'ale wele ko kɛnɛ kan. Kɛnɛ kan kibaruya minnu bɛ an bolo bi, o bɛna taa n'an ye wɔlɔfɔw fɛ yen. Biennale an bɛ t'o kɛnɛ kan, narakaw sera ka baara min kɛ k'o da maaw k'o jira maaw la. Min ye an yɛrɛ fɛ yan sa, ale ni an ka marabolo kɔnɔna na fana, kibaruya minnu bɛ an na olu di maaw ma. Baara minnu bɛ ka kɛ nin waati in na minisiri Wage fɛ, n'o ye général de corps d'armée ye, bɛn ni kelenya ɲinini na, a bɛ se ka sinsin cogo min, an n'an da don nin kumamisɛnw bɛɛ lajɛlen na Falaye tilegan in na. Tilegan in na, an bɛ taa min ye diɲɛ seleke naani bankun kan, conseil de sécurité ale ye baabu dayɛlɛ nin kalo in tile 20. Ɲɛfɔli bɛ se ka k'a ye cogo min na, waleya minnu bɛ sen na, ale ni maaninfinw ka lakanako. AES jamanaw, n'o ye Mali, Burukina ni Niger ye, Falaye, olu wasa don. An ka lasigiden bɛ New York kaw fɛ, n'o ye Isa Kɔnfuru ye, Masinaka don. A kana digi la dɛ, nin kelen tɛ bɔ Kayi ni Masinaka ye petit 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 ninnu. Isa Kɔnfuru, a ka kuma daminɛ na, a ko ko a bɛna na ji da fɛn minnu sɛnɛ kan, o ye k'a jira AES jamanaw kɔnɔna na, baara min bɛ senna bi, wulikajɔ ni cɛsiri. Min ye Isa Kɔnfuru ye diɲɛ seleke naani ka kɛnɛ in kan, n'o ye conseil de sécurité ye, a ye baabu ta, foli ni tanuni k'o lase bɛɛ ma. A ko bi ale bɛ ka kuma ta, nka a tɛ k'a ta Mali kelen tɔgɔ la. Diɲɛ seleke naani maaw k'a dɔn k'a fɔ ale ka baabu in, tiɲɛ don, ale ye Mali lasigiden ye New York kaw fɛ yen, nka Burkina Faso ni Niger ni Mali, olu sɔnna san 10 degun kɔfɛ banbaanciwale ni wale ka ko hukumu kɔnɔna na, k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na taabolo belebeleba saba la. Wolomasiri tabaw ka ko bɛ o la, min ye jamanaw cɛ sira ɲɛbɔ ko bɛ o la, ani yiriwali ko. Nin jɛkuluba saba in, ni jamanaba saba in, u y'a jira fana k'a fɔ ka dugudenw ka ŋunanfan ye kelen ye. U bɛɛ lajɛlen talen don ngɔnɔ ma maa minnu fɛ, o ye banbaanciwale ni walekɛbaaw ye. Isa Kɔnfuru ka laseli la, a y'a jira sa k'a fɔ ko dugu ka dɔgɔ ni jamana ninnu kɔnɔna na, banbaanciwale ni walekɛbaaw m'u ɲɛ tana kɛ dugu min dugudenw ye. Don o don yɔrɔ kari, don o don maa fa, don o don maaw de bɛ bɔ u nɔ na. Wa min ye baara batokɛyɔrɔw ni diinɛ batokɛyɔrɔw ye, k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolon ci, kalankɛyɔrɔw ni sɛnɛkɛyɔrɔw k'olu dankɛnɛmaya, min ye bagan mara yɔrɔw ye, k'olu bɛɛ lajɛlen fana don galama na ka baganw sonya ka taa n'u ye. Isa Kɔnfuru ko ko maa wɛrɛ tɛ ka nin kɛ koyi, banbaanciwale ni walekɛbaaw u ɲɛ tana ye dugudenw ka lafiya yɔrɔw ye, dugudenw ka baarakɛ yɔrɔw ye, sira minnu bɛ yen, taji bɛ na sira minnu fɛ, balo bɛ na sira minnu fɛ, maaninfin yɛrɛ magoɲɛ siraw, k'u kɛlen don k'olu minɛ. Ko yaasa o ka ban sa, n ye AES ye, ale nana sigi taabolo saba yiriwali kuntaalajan k'o sigi sen kan, dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min, jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama ni ye wolomasiri tabaw ye, k'o fana fara a kan. A ko ko min ye conseil de sécurité yɛrɛ la yan, Mali tun ye nin kuma in fɔ ka hakililajigin kɛ sa, AES ale kɛlen don k'i fanga kɛ kelen ye. Isa Kɔnfuru ko ko nin wulikajɔ in, nin cɛsiri in, ko ale yɛrɛ hakili la, nin fora nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna na yan, k'a sababu kɛ min ye wolomasiri tabaw ye, olu bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye jamana saba in kɔnɔ, kumakanw ye kelen ye, wulikajɔ ni cɛsiriw ye kelen ye. Nka bi, min ye banbaanciwale ni walekɛbaaw ye nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, muso tɛ to, den tɛ to, faali faali, don o don faali, min ye maaw ni kɛnɛ karabali ye. Isa Kɔnfuru ka laseli la AES tɔgɔ la, a ko ko fo taabolo ka yɛlɛma, nkalon ani kajibina nkalon, min ye kuma jatigintaw ni kuma minnu ko ma kɛ cogo min na, k'o lakaliw bɛ senna bi. Maa minnu bɛ k'olu fana kɛ sa, k'o tɛ maa wɛrɛw ye koyi, kunnafonidila minnu bɛ yen bi, n'olu sigilen don ka u baara bɛɛ lajɛlen bɛn o ma, ko fɛɛrɛ ka ɲini o la. AES jamanaw ye welewelemada kɛ sa k'a jira sa k'a fɔ Banbaanciwale juguwale kɛbaa taabolo min ye nin a senkɔrɔmadondoli min ye nin ye kunnafonidi gafew fɛ, o fana ka kɔn fo ka taa se a dan na. Isa Kɔnfuru ko k'ale yɛrɛ nisɔndiyalen don kɛnɛ in kan, ko sabula binkanni min taara ka ɲɛsin Mali ma, min ye conseil de sécurité ye, ale yɛrɛ jɛra k'o kɔn fo k'o bɔ dogo la k'o kɛ sɛbɛn ye. O la sa, AES jamanaw, olu bɛ wulikajɔ min na bi, o ye nin sigida ninnu bɛ se ka lafiya cogo min, baara kɛcogo bɛ se ka yɛlɛma cogo min, maaw n'u bolominɛn bɛ se ka lafiya cogo min. Ko nka k'a bɛ min ɲini, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kibaruyaw di, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wulikajɔ la, minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fɛnw fɔ, u tɛ fɛn minnu kunna, u t'a ɲɛdɔn, ko fɛɛrɛ ka ɲini o fana na. Min ye Isa Kɔnfuru ye, a ko ko min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔgɔla jɛkuluba in ye, ko a b'a dɔn k'a fɔ ko AES mɛkalo tile 15, a kun ye a yira sa k'a fɔ ko laseli dɔw bɛ a bɛna na olu kɛ wulikajɔw ni cɛsiriw senfɛ. A ye laseli kɛ sa k'a ɲɛfɔ conseil de sécurité yɛrɛ la, a ka baara bɛ kɛ cogo min. Min ye avril kalo tile 25 binkanni, ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ malidenw sɛgɛnna cogo min, malidenw tɔɔrɔla cogo min, ko n'a ma ɲɛ conseil de sécurité y'o kɛ, wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra o la, Mali wolomasiri tabaw ye baara min k'o la bi, min ye Mali n'u dɛmɛbaa jɛkulu bɛ ka baara min k'o la, ko diɲɛ ka nin ɲɛ tugu o kan dɛ. N'a ma ɲɛ ko banbaanciwale juguwale kɔnnen don, a ka yira diɲɛ maa na k'a kɔnnen. Dugudenw de ka degun baraka ka bon a ko la kosɛbɛ, sabula olu de kɛlen don zani kelen kelenw ye. N'an bɔra yen, Falaye, an bɛ taa Senukaw fɛ yen. Senu wolomasiri tabaw ka dagayɔrɔ min bɛ yen n'a fɔ ma ko base aérienne 101, o kɔnɔna na sa, kunasini alamisadon ni kalo in tile 21, ntolaci terrain kura min bɛ olu fɛ yen, k'a fɔ ka ntolaci terrain o la kurakurayara. Min ye base in yɛrɛ kɔnɔna na sa, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw bɛ yen. O la sa, base yɛrɛ, ale yɛrɛ ko ɲɛmaaya bɛ maa min bolo, n'o ye base aérienne numéro 1, Falaye, colonel Ablaye Jakite, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Wolomasiri taba minnu bɛ, wolomasiri taba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuruko hukumu kɔnɔna na, olu fana tun bɛ kɛnɛ kan. An dɛmɛbaga minnu bɛ yen, n'o ye Rusilakaw ye, olu fana tun bɛ yen, minnu y'u bolo don u jufa la ka se ka nin baara in kɛ. Taari 2 min ye mɛtiri 600, o de dilanna kɛnɛ in kɔnɔna na, yaasa cogo min na farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka sinsin cogo min. Yɔrɔ minnu tun bɛ yen n'olu tiɲɛnen don, n'o ye tribune ye, u y'olu dilan. Ɲɛgɛn 6 dilanna, magasin 2, vestiaire, n'o ye ntolacilaw ka lafiya yɔrɔ ye, Falaye, u y'o fana 2 o dilan. Min ye siso ye, siyɔrɔ 2, u y'o fana dilan. Nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Mali ni Irisilakaw ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na. Wa min ye Irisilakaw ye, u ko k'u tɛna dan nin ma, sabula min ye base in kɔnɔna na, u b'a fɛ maaw ka lafiya. Lieutenant colonel Mohamed Sangare, ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan. A y'a yira sa k'a fɔ ko nin b'a yira k'a fɔ ko Irisila ni Mali ka bolodiɲɔgɔnma, ko nɔgɔ tɛ a la, wulikajɔ ni cɛsiri taabolo caman fɛ, ko nin b'o o kofɔ. Farikolo ɲɛnajɛ, Falaye, ale bɛ kɛnɛya ko fɔ, wa a bɛ sijan di a kɛbagaw ma. O la sa, Irisilakaw ko k'u tɛna dan nin yɛrɛ dɔrɔn ma. Ni Ala sɔnna a ma, baara wɛrɛw bɛ yen, u ni Mali na jɛ k'o kɛ, yaasa min ye bolodiɲɔgɔnma in bɛ se ka sinsin cogo min. Mɛ kalo tile 21 san 2026, CNT kɔnɔna na, minnu bɛ guerre kalanso la, Falaye, olu taara yen. U ka ɲɛmaa, o ye maa min ye sa, n'o ye école de guerre ɲɛmaaba ye, o ti maa wɛrɛ ye, o ye général de division Umaru Dawu ye. Nka n'i m'a fɔ baron, ale t'i ye. Baron, a nana ni nin maa kofɔlen ninnu ye, maa minnu don sa, sɔrɔdasibaw, sɔrɔdasi ɲɛmaaba ɲɛmaabaw, olu de bɛ sen na kalan na école de guerre kɔnɔna na, Falaye. Jamana 9 ka fara Mali kan, olu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔdasi mafalenw bɛ an fɛ yan ni école de guerre in na. Lajɛ in senfɛ sa, CNT kɔnɔna na, u ye taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ye degun sɔrɔ nin waati laban in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la général d'armée Sadio Kamara. Min ye taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ale ye, minisiri min tun b'an ka wolomasiri tabaw kunna, ale ni kɛlɛkɛla kɔrɔw, olu ka ko kuma kɔnɔna na sa, Maliki Jaw, a ko nin don in ye don ɲɛnama ye. Min ye école de guerre maaw ye, maa minnu kan ka jɔyɔrɔba ta wolomasiri tabaw ka gun kan u ka fasow kɔnɔna na ni Mali kɔnɔna na, olu ka na ka na olu ka baarakɛcogo la CNT kɔnɔ, k'a bɛ se ka fɔ ma k'o ye ko ɲɛnama ye. Min ye kalanko ta nasira fɛ, faamuyaliko ta nasira fɛ, baara bɛ kɛ cogo min, sariyaw bɛ ta cogo min, sariyakisɛw bɛ sigi sen kan cogo min, a y'i ɲɛda a y'i da don la k'o ɲɛfɔ. Waleya ninnu bɛɛ lajɛlen, tanu ni bonyali taara ka ɲɛsin général d'armée Asimi ma, Falaye, ale min y'a to nin waati in na sa, école de guerre in sigira sen kan Mali kɔnɔ, yaasa ka se ka dɔ fara an ka wolomasiri tabaw ka ko taabolo kan. Tile kelen in kɔnɔna na fana, min ye école de guerre maaw ye, Falaye, u ni CNT maaw ye barosigi kɛ. CNT yɛrɛ ɲɛmaa dankan fɔlɔ, n'o ye Amé Founé Mahamat ye, ale fana y'an ka jamana magistrat ba ye. Ee, ale Ale ye SAM président kɛ ka tɛmɛ o wa SYLIMA fana a y'o fana ɲɛmaaya kɛ. Amɛyi ale tɛ maa dogolen ye an ka jamana kɔnɔ. A ye ɲɛfɔli k'u ye, sariya yɛrɛ ye mun ye, sariya bɛ ta cogo di, a bɛ don CNT kɔnɔ cogo di, a baara bɛ kɛ cogo di. U y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni sɔrɔdasi mafalen ninnu ye. O kɔfɛ sa, u ka sɔrɔ ka CNT yɛrɛ baara kɛcogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. N'i y'a mɛn a kɛra, f'i ka taa kɛnɛ kan, CNT ka plénière dɔ, u bɛ kalata kɛ cogo min na, n'u ni minisiriw bɛ ɲɔgɔn dalaminɛ cogo min na ka kow sigi sen kan. O kelen kɛra nin sɔrɔdasi ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna. U yɛrɛ ɲɛ ŋɛɲɛ baara kɛcogo y'a ye ka tɛmɛ. Kuma tɛmɛnen kɔfɛ CNT kɔnɔna, Falaye, kununko i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali nin waati laban in na, a fɔra ko min ye polisilakaw ye, ko k'olu yɛlɛma k'u kɛ finitigilakaw ye, n'o ye sɔrɔdasiw ye. Sapeur pompier, olu fana ka yɛlɛmali bolo fɔra. Olu dun, n'i y'u ka ko ta k'a jateminɛ, Falaye, sɛbɛn minnu bɛ olu kun kan, o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ, a bɛ fɔ olu ka yɔrɔ ma ko direction nationale. Ɔ n'i dun ma ɲɛ, wolomasiri tɔgɔ ka kun, a bɛ kɛ direction générale de ye. O yɛlɛma min kan ka kɛ sa, o sɛbɛn fila, sapeur pompier tɔgɔ la ani polisiw tɔgɔ la, Dawudu Uludu Mohamedou, ale taara o ko kuma kɛ kununko CNT la. Min ye CNT maaw ye, maa 124 bɛɛ lajɛlen jɛra ni sɛbɛn fila in ye, ko k'a yɛlɛma k'a k'a ye joona, direction générale de la police, direction générale des sapeurs pompiers, n'o ye protection civile, ko k'a sigi sen kan. Sɛbɛn in ale kɔni tɛmɛna kununko, wa a bɛna tigɛ sa. Min ye sɔrɔdasilakaw ye, u ka gun ka nana bi, polisiw bɛ jate fɛ sariya ko ta nasira fɛ, u ka baara kɛcogo, u ka mara kɛcogo, n'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo, a bɛna kɛ kelen ye. CNT ale ye o yamaruya di. N'an bɔra CNT kɔnɔ, Falaye, an b'an kunda minisiriso min bɛ bɛn ni kelenya sinsinni kan an ka jamana kɔnɔ. O minisiriso kɔnɔna na, min ye général de corps d'armée Ismaël Wagué, fɛn min sigilen don sen kan sa, fasodenw yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka yiriwali baaraw kɛ, n'an b'a fɔ o ma ko maliden ko, i yɛrɛ ka dugu, i ka kabila, i ka sigida, i ka kin, aw b'a fɛ ka mun kɛ yiriwaliko ta nasira la, gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni o ye. O la sa, Banque mondiale ale musaka dɔ bɔ ka di. O baara in kan ka kɛ Kidalikaw fɛ yen, Tumutu bɛ o la, Tawudeni, Nara, Ɲoro ani Kayi. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in senfɛ, minisiri Wage ka kɛnɛ kan, Falaye, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni miiriya minnu sɔrɔla jamana duguw kɔnɔna na sa, o ye 193 ye. Nka min ye 90, 187 ye, o de taara, o bɛna don ba la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, kɛnɛyako ta nasira bɛ o la, min ye kalanko ta nasira bɛ o la, ka taa se kuranko ma, ale ni sɛnɛko ani jiko, sigida lakana, min ye baganmara ye ani yiriwali kuntaalajan, nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la, ani marawoloko. Nin waleya minnu filɛ nin Falaye, aw yɛrɛ de ka dugu b'a sugandi. Aha, maa tɛ taa fɛn fɔ dɛ, dugudenw de b'u sigi k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ anw fɛ yen, an b'a fɛ ka kɛ nin waati na, nin musaka de bɛ don a la. U bɛ taa kiimɛli kɛ k'a jateminɛ ka sɔrɔ k'a lajɛ a baara bɛ kɛ cogo min na teliya la. Sabula kɔrɔlen, an tun bɛ mun ye, u bɛna, u b'a fɔ k'an bɛna pɔnpe sen aw fɛ yen, u b'a fɔ k'u bɛna ekɔliso 2 jɔ, u bɛna k'u bɛna dɔgɔtɔrɔso 2 jɔ. Sisan o bɔra a la, aw yɛrɛ de b'a fɔ aw ka dugu mago bɛ mun na. Baara bɛ ka kɛ ten de. Ismaël Wagué ale ka minisiriso b'o kunna. Wagué a ye jɛkulu fana bisimila, Falaye, bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na. Min ye Serifu Mohamed Usman Ag Mohamedou ye, ni ale yɛrɛ ye CNT maa ye, ani professeur Yunusa Ture, olu bisimilala k'olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye, Asimi ka kuntilenna, Asimi ka baara kɛcogo ani Asimi bɛ ka baara kɛ cogo min na, k'olu ta o ye. Minisiri y'u fo u ka miirina na, k'a yir'u la sa k'a fɔ sa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo ka se ka nin baara ninnu kɛ jamana ale ka basigi ni bɛn ni kelenya kɔnɔna na, dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min, ale na u dɛmɛ o sira fɛ. A y'a ɲini u fɛ fana k'u jija, min ye kabilaw ye, sigidaw ye, u k'u fɔ k'u bɛn, i n'a fɔ Asimi yɛrɛ kɛlen don k'a laɲini cogo min na, yaasa an ka jamana kɔnɔna na basigi o bɛ se ka na cogo min. DGCC maaw, Falaye, u ko bi sɔgɔmada in na, min ye taji, ale donna an ka jamana kɔnɔ tuguni. Min kɔni ta in donna fajiri waati, u y'a jira sa ko sitɛrini 636, ko o de donna fajiri waati Mali jamana kɔnɔ. Sitɛrini ninnu sa, u bɛɛ lajɛlen kunbɛnra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔkaw fɛ yan. Min ye wolomasiri taba, olu de y'u dɛndɛn ka na n'u ye, taara bila douane ale kuru kɔnɔna na, yanni sɛbɛnw ka da u la ka se ka taa. Nka bi, maa caman bɛ ka tajiko gɛlɛya fɔ dɛ, Falaye. Aha, tajiko gɛlɛya kuma bɛ ka fɔ. Hali kunun ko sɔrɔ an taatɔ so, an ɲɛ bɛ aranjanw jɔlen na esansi yɛrɛ nɔfɛ. Ɔ nin min nalen filɛ nin, o na fisaya o ko la kosɛbɛ. Sanko min ye Nizɛrikaw ye, olu ka tajitalaw dɔw tun y'a jira k'olu t'a fɛ ka na Mali kɔnɔ, Falaye. Niger jamana ɲɛmaaw bɔlen o kalama, u y'u ɲangi. Ɔ, waleya in ɲangini kɛlen, a yirala fana k'a fɔ ko Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ, olu yɛrɛ de kɔni bɔra tajitako la pewu Niger pewu. A jagoko, olu tɛgɛ furanna ka bɔ a la pewu. Ɔ, a nana kɛ ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ. Ɲɛmaaw y'u ka décision ta, jura ninnu farala ɲɔgɔn kan Falaye ka taa yafa deli bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna, k'a fɔ ɲɛmaaw ye ko tiɲɛ don, olu kun banna ka na Mali la. U y'u ka kun n'u ka daluyaw fɔ. Ɲɛmaaw ko ko u y'a mɛn, ni Ala sɔnna a ma, u bɛna n'a lajɛ ka kɔmasegin d'u ma. Nka u ye yafa deli min kɛ nin ye, k'o bɛ sɔn ka na ni sɔnɔgɔyaba ye a ko la Niger taji juraw minnu b'a ta ka na ni a ye. Nka min ye taji nali fo fana ye Mali kɔnɔna yan Falaye, Niger jɔyɔrɔ bɛ ka bonya a la kosɛbɛ nin waati laban in olu kɔnɔna na. Minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna, i b'a dɔn k'a fɔ ko laadalatigiw olu tɔgɔla don sigilen don an ka jamana kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na sa, minisiri Mamu Dafe, kintigiw ale ni dugutigiw, a y'olu bɛɛ lajɛlen wele. U ka ɲɛmaaba sa, n'o ye coordinateur général Sedu Sangare, an yɛrɛ ka Sogonikɔ dugutigi, commune 6 coordinateur ka dugutigi, ale yɛrɛ welela kɛnɛ kan. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi sa, n'o baara kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ, n'o bɛ tali kɛ maakɔrɔw tɔgɔla don na, kabilatigiw tɔgɔla don na, ale ni maa mafalenw tɔgɔla don na, u y'a jira sa k'a fɔ ko ko sigili sen kan sen ta min ye faso yɛrɛ danbe kɔlɔsibaw, k'olu fana baara kan ka kɛ a ko senfɛ, faso bɛ se ka sinsin cogo min na ka yiriwa. Minisiri Mamu Dafe a y'a ɲini u fɛ sa, u k'u jija u ka kɛ bɛn ni kelenya sinsinba ye u ka sigidaw la. Baara minnu bɛna sigi sen kan, n'o ye danbe kɔlɔsibaw ye, olu fana ka kɛ maaw ye, maa minnu bɛ se ka maaw fɔ k'u bɛn, k'u kala ka sigiw diya kosɛbɛ. O la sa, minisiri y'a ɲini dugutigiw fɛ Falaye, u yɛrɛ ka wulikajɔ bonya, a kana kɛ dɔrɔn olu tɔgɔla don in hukumu dɔrɔn kɔnɔna na, o ka kɛ dɛ, an ka danbe, an ka maaya, an ka maaninfinya, an ka adamadenya n'an ka sinankunya, k'olu don ba la, u k'olu k'u taabolo ye baara min na sigi sen kan. A y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni tun ye a ɲɛbila kuma fɔlɔ ye. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka taa don Fédération malienne de football ale kɔnɔna na Falaye. Kuma min fɔra yen kunun ko maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Nka sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Falaye, tile 30 sɔrɔlen kɔfɛ fédération ɲɛmaaya la, min ye Maazu n'u b'a wele ko Baba Sise, ale ko sa ko kunnafonidilaw k'u ka na, ko kuma b'a fɛ k'a fɔ baara talen ni bi cɛ. Falaye, a ko ko nin na kɛ laada ye, kalo 3 o kalo 3, ale yɛrɛ na na walima fédération maa dɔ la na ka na ɲɛfɔli kɛ. Kunun na siniko ta ɛri kelen kɔnɔna, Falaye, a y'a jira k'a fɔ ko fédération tun tɛ yɔrɔ ye han, sabula fédération sɛbɛn foyi tɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ jamana sariyaw ye min fɔ musakako ta nasira fɛ, baara yɛrɛ ko ta nasira fɛ. A ko a jateminɛ, maa 40 kan ka baara min kɛ, ko maa 3 kun dɔrɔn de bɛ ko o baara bɛɛ lajɛlen kɛ. Maaw talen don Muazu ka fɔ la Falaye, min ye baara ye k'a d'u ma, u tɛ na, u tɛ ɲininka, maa si t'u ɲininkali kɛ, wa u bɛ sara ni sɛbɛn min ye, o tɛ ka ye. A ko sa ko ale nana sɔrɔ min ye majɛ caman de bɛ yen, minnu bɛ musaka bɔ ka don fédération na, n'o ye sponsoring ye, minnu bɛ yen n'olu bɛ musaka ko kunna, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ntolaci ko yɛrɛ kunna, maa minnu fana bɛ yen n'olu kan ka mara kɛ fédération yɛrɛ kɔnɔna na, ani jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'olu kan ka kow lakɔlɔsi n'a y'a sɔrɔ fédération bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ, n'a tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ, minnu fana sigilen don liguw ka ko kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ko nin bɛɛ lajɛlen majɛ bɛ a la. Falaye, Muazu Baba Sise ka kuma na, a ko k'olu nalen tile 30 kɔfɛ, u ye kiimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ, u ye mun lakɔlɔsi bi bi in na, maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ fédération yɛrɛ tun bɛ yen o. A ko ko min ye ko bɛɛ la jugumanba ye, ale ka fɔ la, bi Mali balontan a tɔgɔ ka bon cogo min, a mara tɛ ten han. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka don a womisɛnw na kalo 30 tile 30 sɔrɔlen kɔfɛ baara in na, ko ale y'a ye k'a fɔ ko min ye majɛ minnu bɛ yen, ko a tɛ se ka lakali yɛrɛ, a dɔw tɛ se ka fɔ da yɛrɛ la yɛrɛ. Mara yɛrɛ dɔrɔn kɛcogo ka maaw minɛ k'u mara ka ɲɛ, k'o taabolo yɛrɛ man ɲi. A ko ko fɔlɔ ye min ye fala ye, Fédération malienne de football k'u ka wari mara yɔrɔ banque 5 de b'u bolo, u bɛ wari mara min kɔnɔ, o si tɛ ko gɛlɛya ye dɛ. Fédération na, bɛɛ lajɛlen n'i ka téléphone n'i ka fɛn de nalen don, u bɛ jɛ ka baara min kɛ, a bɛ to bɛɛ ka téléphone kɔnɔ, wa mara yɔrɔ t'a la k'a fɔ ko nin fédération ka k'a fɔ ko nin fédération ta ye, o tɛ. N'u nana don min, n'u jɛra min kɛ, n'u taara, n'u wulila, ni bɛɛ bɛ taa n'a y'i bolo. A ko ale bɛna na o falen. Fédération yɛrɛ fana fala ye ko doncogo ye ka na, n nana dɔrɔn n donna, k'o fana bɛna na bɔ a la, k'u bɛna na fédération mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka carte magnétique de dilan ka d'i ma. N'i nana, n'i y'a dasi da la, n'a ma sɔn, e bɛ to kɛnɛ ma. Wa fana ko maa minnu bɛ yen, n'u bɛna na olu bisimila, u bɛna na so dɔ dilan olu ye. A ko musaka ko ta nasira fɛ, banki belebele minnu b'an ka jamana kɔnɔ, o 5, fédération ka wari bɛ mara o de kɔnɔ, k'o yɛrɛ ye majɛ ye fɔlɔ. Ko n'i y'a jateminɛ, min ye nin waati laban in n'a ye, olu ye min lakɔlɔsi, banki dɔw bɛ yen, olu ka miliyɔn 46 juru bɛ fédération na wari sarabaliya sira fɛ. O waati kelen, fédération yɛrɛ taara juru ta sa ka baara kɛ n'o ye, o fana taara yɛrɛ sɔrɔ fo wa miliyɔn 100 la. Ɔ n'i dun ye banque yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ bi, banque bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko fédération kan ka o d'u ma, n'o ye juru ye, o ye miliyɔn 750 60 ani 50 46 ye. Miliyɔn 746, o ye juru ye banque ta fan fɛ. Muazu ko min ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan, o ye k'a fɔ n'i ye ɲininkali kɛ, aw ye nin san sugu la joli, aw y'a san jɔnni fɛ, a reçu bɛ min, k'u b'a f'i ɲɛna k'o t'u bolo. Nka u bɛ taa sanni min fana kɛ fala ye, o sɔngɔ ka ca siɲɛ 3 fo ka taa se siɲɛ 5 ma min sɔngɔ min bɛ ka fɔ sugu la bi. A ko ko ale yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲinini kɛ k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ bɛ yen k'u ka na n'o ye, maaw bɛ sara ni sɛbɛn min ye, k'a ma sɔrɔ hali bi. Ko n'i k'i bɛ kuma, k'u b'a fɔ ko aa, k'an bɛna a ɲɛɲini. O la sa, ko min ye auditeur ye, maa wɛrɛ ka bɔ kɔkan ka na ko in bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka fara olu ta kan, k'a bɛna na o sigi sen kan. Muazu ko ko ale ka bureau sigili ni sisan cɛ, k'olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ sa ko min ka ɲi, k'u bɛna na fédération compte in bɛɛ datugu. N'a ma ɲɛ ko juru de bɛ ka wuli, k'u b'a bɛɛ datugu. A ko fana ko min ye marako ta nasira ye, n ye min f'i ɲɛna, sanni feere ko ta nasira, ha, ko fédération na, ko maa kelen de tun bɛ sanni kɛ, ale de bɛ jago kɛ, ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ, n'o ye directeur financier ye, wa maa si bɛɛ b'a ta a ka dabada ma. A ko ko min ye fédération sɔrɔ ye, a donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ, maa 4, maa wɛrɛ da tun tɛ don a la n'olu tɛ. Wa min ye sɔngɔw ye, n'olu y'a bila yɔrɔ min, a bilara yen, maa si tɛ se ka foyi wɛrɛ fɔ tuguni. Ko min ka jugu nin bɛɛ ye, fédération yɛrɛ ka ɲinan san, u kan ka musaka min don ɲinan san kɔnɔ, n'a fɔ ma k'u ka budget 2026, ko budget min ni u ye bɛnkan ko kan, ko sɛbɛn yɛrɛ tɛ min b'a jira k'a fɔ ko budget sigira sen kan. Wa ko n'i y'a jateminɛ, olu ye sɛbɛn minnu ye, o b'a jira sa k'a fɔ ko bureau kɔrɔ, ale kɔni tun y'a jira sa ko min ye fédération ka ɲinan san musaka ye, min kɛra assemblée générale la, miliyari 3 ani miliyɔn 600, k'u tun y'o de ta k'a fɔ k'o bɛ kɛ ɲinan san ye. Ko nka ko k'a fɔ ko papier dɔ de bɛ yen min b'o o jira k'o dankɛnɛmaya k'o ye sariya papier ye, k'o papier tɛ yen. K'a sɛbɛn kɔni taara ten dɔrɔn k'a fɔ ko u bɛn'a ka assemblée générale senfɛ, musakaw bɛ ten, sɔrɔw bɛ ten, dontaw ni bɔtaw bɛɛ lajɛlen bɛ ten cogo la. Wa ko ye farikolo ɲɛnajɛ ta cogo ye, mara kɛcogo ye, sɔrɔko yɛrɛ ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ, ko nin t'a kɛcogo ye. Muazu Baba Sisoko fana ko a y'a lakɔlɔsi fana k'a fɔ ko min ye sɔrɔ minnu kɛra, baara minnu kɛra, k'a fɔ san 2025 yɔrɔ o banna, k'o sɛbɛn jɔn foyi tɛ k'a fɔ k'u ye min dun, u ye min dun, an ye nin wari kɛ tan, an ye nin kɛ tan, k'a papier tɛ yen. K'ale y'o ɲini, ko an dun filɛ nin ye mɛ kalo fana na, o ye san 2026 mɛ kalo ye, o fana sɛbɛnw fana, musaka minnu kɛra, o fana ma se ka sɔrɔ. Aa, ale nana a faamuya sa k'a fɔ ko nin tɛ baara kɛcogo ye, min ye kow ye, ko fo ka u yɛlɛma fédération yɛrɛ de kɔnɔna na. A y'a jira fana k'a fɔ ko fédération yɛrɛ ta ye fɛn minnu ye, a fɔ ma nansarakan na k'a ka patrimoine, ni so b'a bolo, mobili b'a bolo, ou bien fɛn dɔ b'a bolo, ko o yɛrɛ da dɔnnen tɛ, maa si tɛ yen min bɛ se k'o da dɔn, k'o tɛ se ka da dɔn. A ko fana ko min ye san laban na baara minnu bɛ kɛ k'a jira k'a fɔ an ye nin don, n'an ye nin kɛ tan, a y'o sɛbɛn ɲini, k'u ko k'o fana tɛ u bolo, u ma se k'o sɔrɔ, ko sabula k'u tun taara Coupe d'Afrique la, k'u y'o de kɛ ka ale jaabi. A ko bɛɛ n'a ta, fédération tɛ se ka to ten. fédération kan ka yɛlɛma, wa olu bɛna wulikajɔ kɛ k'a yɛlɛma yaasa baara bɛ se ka taa senkura kan cogo min na. Min ye Muazu ye, a ko ko hali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fédération senkɔrɔma don don kosɛbɛ, ko olu fana dɔw fana ka musakaw fala ye, majɛ b'a la dɛ. Ko Orange kɔni n'u bɛnna min kan, ko Orange y'o sara ɲinan ta, ko Orange ye fila fila sara ka ban saba kan, o tɛ san bannen ye sa wa. Ɔ min ye maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fédération yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la, olu fana majɛ b'u la. A ko fana ko nin waati in na k'a bɛ FIFA maaw fo. An bɔra coupe du monde éliminatoire min na, musaka min tun kan ka di Mali ma, télévision ye jaw tali min kɛ, o ye miliyɔn 400 ye, k'an y'o sɔrɔ, o ye droit de TV ye. Ɔ o ye coupe du monde ta ye. Ko o la sa, ko bureau kura bɛna na baara kɛ ni o ye. A ko fana ko min ye welewelemada ye, a b'o bila ka taa balontan dɛmɛbaaw ma an ka jamana kɔnɔ, minnu bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ dɛmɛ, u k'u hakili to farikolo ɲɛnajɛ la. Min ye yɛlɛma ye, olu bɛna n'a don baara kɛcogo la. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yen bi, ni u jaw bɛ ye fédération ka ɲɛnajɛw n'u ka fɛnw na fala ye, a b'a fɔ ma ko sponsor, k'a dɔw bɛ yen ko juru b'u la han. Dɔw ka contrat banna, nin y'a kalo 4 ye, halisa fédération bɛ ka u majamu. Wa ko n'u welela fana k'a fɔ k'u b'a fɔ ko aa ko anw ye dɔ sara dɛ, nka maa tɔgɔ tɛ se ka f'i ye. Ko yalaba ko nin ye baara kɛcogo, o dun ka logo bɛ fédération fɛn bɛɛ kan. A y'a jira fana k'a fɔ ko maa minnu fana bɛ fédération yɛrɛ ja ta k'a ka balontanw bɔ fana fala ye, n'o ye télévision so ye, k'o fana ko majɛ b'o fana na, ko sabula k'o fana dɛsɛlen don k'a ka waleyaw kiimɛ. Ernest fana min bɛ maillot di an ma fala ye, ko gɛlɛya bɛ Ernest la dɛ. Ernest ka contrat san 2024, a lakurakurayara ka san 4 d'a ma. O san 4, ko n'i y'a jateminɛ bi k'a fɔ ko o kɔnɔna na, euro wari 60 000, a euro wari 60 000, ko Ernest ko a b'o o de di k'a sɔrɔ fosi t'o la. Nka min ye anw yɛrɛ, an bɛ 20 000, euro wari 20 000 don minɛn na a fɛ diyagoya la, an diyagoyalen don k'o san. Aa ko n'a ma ɲɛ min kɔ, ni Ernest tɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la, Muazu ko k'a fana ka contrat k'a kan ka falen, da ka yɛlɛ maa kura ye, o kana ka na Mali balontannaw ni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw k'olu ka maɲɔgɔlɔnw di. Nin ye kuma la kumabaw ye han fala ye, anw sera ka mun tɔmɔ tɔmɔ a ɲɛfɛ, sabula baabu in ka jan, a ye fɛn caman de fɔ. C'est à dire a bɛ komi sisan fédération kɔni tun bɛ yen, nka k'a fɔ ko jamana yɛrɛ sigilen don sariya minnu kan wari donni ni wari bɔliko la, o sariya fosi tɛ yen. A bɛ jo di maa min ma, i b'o dɔn, Seku Jogo Keyita, ale ye nin kuma fɔ a mɛnna, ko yan'u ka taa bureau kura sigi, k'u ka fédération ka audit kɛ, yan'u ka taa bureau kura sigi, jɛkulu minnu b'a kɔnɔ, k'u k'olu ka audit kɛ. Mais sisan a kɛra sa, an kɔni ye kɔfɛ sen bila ɲɛfɛ sen de ɲɛ sa o. Ɔ yɔrɔ degun min b'a la bi, a ma dogo maa si la, nka a ɲɛnabɔcogo, Muazu ko k'ale n'a ka cɛdenw bɛna fɛɛrɛ sigi ko ka se k'a ɲɛnabɔ. An ye min sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la, yanni an ka taa Tumutukaw fɛ yen, wɔlɔfɔw fɛ yen, kununko surɔ waati min na an bɛ ka taa so, an y'a mɛn sa k'u ka premier ministre, n'o ye Usumani Sɔnko ye, ko Basiru Jomayi Jakari Faye, n'o ye jamanakuntigi ye, o ko ko k'ale bɔ a jɔyɔrɔ la. Sɛbɛn min kalanna Senegalikaw ka télévision so la fala ye, sɛbɛn b'a jira sa k'a fɔ ko mɛ kalo tile 22, min ye premier ministre Usumani Sɔnko ye, a n'a ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen, ko a jirala k'a fɔ k'u ka walan sɛbɛn, nka a ɲinina minisiriw fɛ, yanni gouvernement kura ka sigi, olu ka tɛmɛ ni baaraw ye. Basiru Jomayi Jakari Faye ye sɛbɛn in bila ka taa u ka télévision soba la, a kalanna ye kununko surɔ. Nka kunun surɔ fana, min ye Sɔnko ka maaw ye, olu ye bɔli daminɛ. Nin kɔni ye ko ye fo ni maa min ye nin laban ye fala ye, a na kɛ malikɛ fila ti bɛn dankan kelen na sa kɛ. Ala ka a ko tɔ bɛɛ lajɛlen jira an na. Sisan an bɛ taa Tumutukaw fɛ, seko ni dɔnko ta nasira fɛ. Biennale min tɛmɛna sanko, min ye Narakaw ye, olu sera ka baara min kɛ, Nara min ye an ka jamana marabolo kura dɔ ye fala ye, olu sera ka baara min kɛ, an bɛ taa yen. E yɛrɛ ka ja talen don stade Baba Alikayiru kɔnɔna na, an ka se k'o jira maaw la, n'o ye Nara ka seko a n'a ka dɔnko Tumutukaw fɛ yen. Ayiwa narakaw, k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Min ye baabu ye ko a ɲɛna kosɛbɛ, seko ni dɔnko tumutukaw fɛ, nin ye narakaw ka su don ye. Olu sera ka baara min kɛ, an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen n'an na Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Tilegan in na ta, an b'o jɔ yan. Ni Ala sɔnna a ma, sini nɛgɛ kanɲɛ 18, an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ sa, seli musaka, Ala k'a nɔgɔya ni silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen. Ala ka selidon jira an bɛɛ lajɛlen na. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don.